lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ a y'a ka bisimila malikura jɛmukan kan bi alamisadonya in na septembre kalo tile 28 san 2023 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ye laseli kɛ k'a fɔ ko bin kɛra u ka dagayɔrɔ fila kan jamana kɔrɔyan fanfɛla ani a kilebiyan fanfɛla la an bɛna na kunnafoniw laseliw kɛ aw ye awa irala fana k'a fɔ ko fɛn min ye bamakɔ police spéciale ye awa ko olu ye mɔgɔ kalanden sanfɛ kalansoba bamakɔ o kalanden 49 minɛ u dagayɔrɔ la ka sabu kɛ k'a fɔ ko fitinɛw ye fitinɛ gɛrɛn wuli min kɛra kasaraba ye u ka kalansow kɔnɔna na ka da Sahel jamana saba ni Faransi cɛla politiki mankanw kan wa Faransi jamana ye a ka taama sɛbɛnw n'o a bɛ fɔ a ma ko visa lajɔ la susuru fɔlɔ ka tigɛ seko dɔnko ni seko tigilamɔgɔw la minnu bɛ taa baara kɛ a taabolo ninnu kan Faransi jamanaw kan an ye Cheikh Tidiane Seck sɔrɔ an ka kɛnɛ kan ale ye dɔnko ani seko tigilamɔgɔ cɛmɔgɔba ye a bɛ bɔ Mali la a sigilen bɛ Faransi an n'a masalala a kan an bɛna olu fana lase aw ma ninnu de bɛna fara an ka kunnafoniw dilaw ka kunnafoni tɔmɔdenw ka Mali ani duniya kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan kunnafoni kɔnɔna la an ka ɲansa lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. Ka foli bila an lamɛnbagaw ye ka f'u ɲɛna k'u bisimila an ka kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na POA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na Mali sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso olu ye laseli kɛ k'a fɔ ko bin kɛra u dagayɔrɔ fila ɲɔgɔnna kan Mali kɔrɔyan fanfɛla la ani a kilebiyan fanfɛla la dansogokɛkulu groupe de soutien de l'islam et aux musulmans n'a bɛ wele ko GSIM n'ale ye Al-Qaïda ka bolofara ye kofɔli kɛ a kelen kan an ka Mariam Tarawele lamɛn a bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Mali finitigiw u ye kunnafoni dɔw latɛmɛ bɔlɔlɔ sira kan kunu araba k'a fɔ k'u sera ka wulikajɔ kɛ ka jadi jɛkulumaw ka dankarili wale dɔ kɔn min tun bɛ ka kɛ Murjak West o jadi jɛkulumaw fɛ ko maa damadɔw bɛ olu de fagara jadi jɛkulumaw ka fan fɛ ka sɔrɔ kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ ma di a kan jamana finitigiw n'o ye armée malienne ye kelen do ka jadi jɛkulumaw jate i n'a fɔ terrorisiw u y'a lase arabadon sɔgɔmada joona fɛ k'a fɔ k'u ka wulikajɔ sera k'a to u ka se ka jadi jɛkulumaw ka dankarili dɔ gɛn ka mabɔ min tun b'a fɛ ka kɛ u fɛ ka ɲɛsin olu yɛrɛ ka dagayɔrɔw ma Arsharan Tombouctou o kɛɲɛkayan fan fɛ kunnafoni wɛrɛ o kɔni ma sɔrɔ nin dangarili in kun kan GSIM ye nin dangarili ninnu kofɔ k'a yira ko Alzalaka olu ka propagande do wa ko min tun b'a fɛ ka kɛ u fɛ ka ɲɛsin Mali jamana finitigiw ma n'o ye armée malienne ye ani ka fara u dɛmɛbagakulu Rusila kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo kan n'a bɛ wele ko Wagner n'u dagalen do Acharan Américains ka baɲumankɛ tɔn dɔ ka fɔla u ka bɔlɔlɔ sira kan min ka baara fanba bɛnnen do jadi jɛkulumaw ka taabolow sɛgɛsɛgɛli ma ko nin dangarili daminɛna ni fagali dɔ ye baw ko maa min tun b'a fɛ ka nin dangarili wale in kɛ de fagara o kɔfɛ ka fara muguci kan min kɛra ni kɛlɛkɛ marifa caman ye a dɔw jolen do GSIM ale y'a lase cogo min na ko GSIM ko a dangariliw senfɛ k'a sera ka Mali finitigi caman de faga ani ka kelen minɛ u cɛla u ko fɛnɛ k'u sera ka tigɛ kɛ Mali finitigiw dagayɔrɔ la ni k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen jeni min senfɛ bolimafɛn 10 o de jenina ani ka fara kɛlɛkɛ marifaw ani mugujugu caman kan nin kunnafoni minnu n'a bɔra Mali finitigiw yɔrɔ ani jadi jɛkulumaw yɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ k'a ka gɛlɛn a ko tiɲɛ a n'a galon o ka se ka bɔ ɲɔgɔn na yɔrɔ la yɔrɔ minnu ni nin dangariliw kɛra ye ni a mabɔlen do kosɛbɛ dugu fantɔw la wa k'o de ye gɛlɛya don kunnafoni ɲuman sɔrɔli ko la nin yɔrɔ ninnu na ka kɛɲɛ ni nin dangarili wale ye ani fɛnɛ ka fara jamana marali kan jamana finitigiw bolo. Ka tɛmɛ ne kunnafoni ye halisa fɛn min ye police spéciale ye ka bɔ Bamakɔ olu taara Bamakɔ sanfɛ kalansoba n'o ye université ye u y'a kalanden 49 ɲɔgɔnna minɛ ka da fitinɛ gɛlɛnba wulilen kan u fɛ ne a yɛlɛmana ka kɛ kasara ye awa a jirala k'a fɔ ko a mɔgɔ 18 ɲɔgɔnna olu bɛ kaso la ka sabu kɛ k'u minɛna ni maramafɛnjuguw ye u bolo Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Septembre kalo tile 26 finitigilakaw ye balikacun kɛ sanfɛ kalandenw ka kalanso kɔnɔ campusi Badalabugu kulu sanfɛla la o siratigɛ la finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ sanfɛ kalanden 49 la a kun ye maramafɛn cɛjugu yela u bolo u ka kalansow kɔnɔna na malfaw b'o la shishiyanw muru ni besew fugula nafamaw soldasiw ka donfiniw an'u ka barakɛminɛw ko o caman yela ni sanfɛ kalandenw bolo
o ka tɔnba ɲɛmaw ka fɔla ko a kalanden 49 cɛla 30 malifatu maralen bɛ u bolo maa 10 sisiya nasiya caman yela u bolo a maa 9 tɔw ko finitigilakaw bolofɛnw yela u bolo u ka kalansow kɔnɔ ni balikacu in kɛla finitigilakaw fɛ ka sababu kɛ lakanabaliya min bɛ u ka kampusiw kɔnɔ a bɛ waati bɔ nin kalo in tile 21 a sanfɛ kalandenw kun ye sira tigɛ maaw la kalongɛlɛya walew ani binkani juguw o tun bɛ kɛw fɛ ka ciyaya min yɛrɛ kɛla sababu ye kalanfaw olu bɛɛ lajɛlen tun ye yɔrɔw bila u ka tɔnba ɲɛmaw ka fɔla n'o ye IM ye ko ni kalanden 49 cɛla 18 olu bilala ka taa Bamako kasobonba la MCA nin ko in bɛɛ lajɛlen kɔ sa min ye kalanw ye olu bɛ senna ni waati in na nka ɲiningali min bɛ senna o de ye woromasiri tabaw ka minɛ minnu yela u bolo ko John kelen ye a d'u ma o ɲiningali tɔ min bɛ yen ni sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛlen don o koɲɛw kan Mariam Kuyate ka lasiri don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Kunu sufɛ Burkina Faso ka furuba fanga ye laseliw kɛ u ka jabaranu kan ka sɛbɛntiyali kɛ k'a fɔ ko u ye dɔw minɛ fangadafirili ko olu hukumu kɔnɔna la awa ko sɔrɔdasi dɔw minɛna a kan awa Kader Traoré ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Wagadugu bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Le gouvernement de la transition informe Burkina Faso ko komi tun ye ŋunuŋunu kuma ye k'a fɔ ko fanga dafiri dɔ tun b'a sen kan kun na sini ni o tun kɛra sababu ye ka to fasodenw bɔra siraba dɔw ra ani laminiw bɛra an minnu wele ko rond-point ka wuli ka jɔ kɛ k'u ka nisɔngoya yɛrɛ k'a sɔrɔ fanga dafiri dɔ b'a sen kan o kuma kɔni o sɛmɛtiyara kunu arabalon ka bɔ fulancɛ fanga ka gouvernement fɛ laseli dɔ kɔnɔ min kalanna kunu sufɛ faso yɛrɛ ka jabaraniso baara a sɛmɛtiyara ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko tigɛlara finitigi ɲɛmaa dɔw kan ani maa wɛrɛ sɛgɛsɛgɛlara minnu kan ko olu jalaki bɛ nin coup d'état nin na laseli min bɔra gouvernement ka dalaminɛ fɛ ale ma maa nɔminɛni ninnu tɔgɔ fɔ nka sɛgɛsɛgɛliw y'a yirana ko olugu cɛma ko militaire ɲɛma min ye lieutenant colonel ye ani commandant olugu 2 bɛ yen ani gendarmew bɛ yen minnu ye protection civile ɲɛma ye ani gendarmew ka unité spéciale d'intervention gouvernement ka dalaminɛ ka laseli kɔnɔ ale y'a yira ko sincère bɛna kɛ ka bɔ procureur militaire fɛ yaasa ka se ka nin maa nɔminɛni ninnu bɛɛ nɔ lɔn nin fanga dafiri min tugu labɛnna o tɛmɛnin kɔ a y'a yira ko olugu dusukun tɔɔrɔ don k'a fɔ ko fasodenw dɔ yɛrɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan olu ka se o yɛrɛ da don coup d'état labɛnni na o kɔfɛ gouvernement ye fori kɛrɛnkɛrɛn lase fasodenw bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifilaka minnu bɔra ka banabereli kɛ nin fanga dafiri nin labɛnni ko kan a ko fana ko sɛgɛsɛgɛliw bɛna se ka kɛ ka se ka nin ko ni kunkun a n'a ɲɛɲɛw bɛɛ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na nin tun ye Kader Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso. Ayiwa halisa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye o nin juru kelen nin fɛ Ali Dube Drago n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bobojulaso a ye Burkina Faso jamadenw minnu sigilen bɛ Bobojulaso ka hakilinaw ta ni fanga dafirili ko ninnu kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Kabi septembre kalo tile 26 Burkina Faso bɛ lomolama la ni jatigɛ kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ jamana nin kɔnɔ wulikajɔ caman jamanadenw fɛ olu bɛ dugu nin kɔnɔ bi ka se ka kɛ fanga dafiri nin kana se ka ɲɛnabɔ Bobojulaso yɔrɔ kɔni sumalen don fɔlɔ nka jatigɛ bɛ bɛɛ lajɛlen kan Aminata Sako o ye Bobokanden ye an y'a sɔrɔ mairie ba fan fɛ complet b'a kana musɔrɔ finman sirilen don a kun na. Anu ŋaniya ye min ye Ibrahima ka to fanga nin kan ka se ka jamana nin ɲasuma an n'a ɲasuma na o a politigitigi ninnu bɛ fɛ ka min kɛ o ka sɔrɔ ka n'ale kɛ bi bi na o ka sabali yɛrɛ de o ka to coup d'état an t'a fɛ k'a mɛn an tulo la an t'a fɛ k'a ye an ɲɛden na an sɛgɛra an ɲana an denw sɛgɛra an b'an denw niw de fɛ an b'an cɛw niw de fɛ an b'an dɔgɔninw niw de fɛ an b'an kɔrɔw niw de fɛ o ka sabali ka coup d'état nin ban an tɛ coup d'état fɛ Burkina tuguni. Serge ale bɛ taxi moto lo boli lɔgɔ fiyɛ dara ale yɛrɛ t'a lɔn a bɛ min fɔ fanga dafiriko kan tugun. Cher n'an ko an bɛna coup d'état ta kɛ an ka baara ye c'est pas normal quoi coup d'état yɛrɛ an sɛgɛnna de quoi sisan sɛgɛn bɛ yen jamana yɛrɛ jasuma tɛ mɔgɔ min ka jamana dilan o min tila ko coup d'état a kɛra baara ye sisan an yɛrɛ jamanadenw sɛgɛn don a filɛ taxi moto bɔli filɛ nin ye marché tɛ yen lɔgɔ tɛ yen an bɛna kɛ ji. Sanata Ouattara kɔni ta ye min ye ale ta ye dari ye dɛ jamana ka se ka ɲasuma an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ. Donc mɔgɔ minnu bɛ yen ni faamuyali kɛ baliya b'o n'o hakiliw ni ɲɔgɔn cɛ bi ne ka weleli kan bɛ olu mɔgɔ ninnu ma u ka sabali ka se ka sabali Burkina ka se ka ɲɛsuma cɛ ni ka se ka baara kɛ Ibrahima bɛ yɔrɔ min na bi Ibrahima ti mɔgɔ kelen ta Ibrahima t'a yɛrɛ ta Ibrahima ye anw ta le ye mɔgɔ k'i fasoden ɲuman ye a bila i kunna ko e de tale Ibrahima ye n'o ma sabali an n'o ye musow le ye an bɛna fani bɔ ka yira o ra k'a yira k'a fɔ ko an ma sɔn an bɛ fɛ dugu ni ka ɲɛsuma. Dawuda Ouattara
olu ye kamelen jɛnkulu ye kami kalo tile 26 olu lɔlen do. Burkina bew ka sabari an sɛgɛnna kudita ko kuma na nin kudita kelen min kɛra ka naani transition man kunna ni an t'a fɛ nin ka falen dɔwɛrɛ la an bɛ nin de fɛ déplacé bɛ kɔngɔ min k'u faga an bɛ ɲɔ ni kaba san ni minnu san ka d'u ma ka logement dilan ka d'u ma propre. Burkina bew ka jatigɛ belebele yɛrɛ ye min ye o ye ɲɔgɔn lajɛba min ka ɲi ka kɛ sini ka kan di farancɛ fanga ma ni tun ye Alidu Wederago kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso. Ka kɛɲɛ ni duniya lamini kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye duniya keleya tɔnba ka sɛgɛsɛgɛlikɛla kulu dɔw ye olu taara jiginna l'Ameriki jamana kan yan nɔ ayiwa u ka baara senfɛ tile 12 kɔnɔna na u ko k'u ye jateminɛw kɛ k'a fɔ ko siya woloma gɛlɛnbaw de bilalen bɛ farafin siya mɔgɔw kan polisiw ani kiiri baarakɛlaw fɛ ayiwa u ye laɲini kɛ u fɛ teliya la ko ka bayɛlɛmaliba de dun a cakɛda fila masina ninnu kofɔlen ninnu na ayiwa yaasa ka se ka a ko ninnu bila sen kan u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko kabini san 2020 na u ye farafin kamalen min fagara yan nɔ George Floyd awa ne u ka saya ka da u ka saya kan u nana kana ka u bɛ ɲininkali kɛ mɔgɔ caman fɛnɛ ye seereya caman sɔrɔla ka seereya caman di u ma minnu tɛ u fɛnɛ ka mɔgɔw ye minnu bɛ bɔ i n'a fɔ Washington DC, Atlanta, Los Angeles, Chicago ani Minneapolis ni New York maraw la. Irisi jamana ka musakaw ka kɛɲɛ n'u ka sɔrɔdasiw ka baaraw n'u ka fɛn caman ye caman farala o kan ka se fo 170 ɲɔgɔnna la san 2024 u ka o budget kun kɔnɔna na awa ni laseli ninnu yera a labila bi alamisa in na awa ne ale laselikan ninnu a siraw sɔrɔla AFP kunnafonidilaw fɛ awa u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ ni musaka ninnu yɛlɛniw ka se fo ni hakɛ ninnu ma a tun bɛ 68 ɲɔgɔnna de la san 2000 an bɛ san min kɔnɔna la nin awa ko dɔ bɛna fara kan u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko nin bɛ kɛ ka sababu kɛ u ka se ka labɛn kɛ ko ɲuman ka se ka Ukraine kɛlɛ min b'u ni Ukraine ni ɲɔgɔn cɛla la u bɛ se ka latɛmɛ u bolo cogoya min na ka ɲa. Haida oh haida haida ye haida sike kina haida binelinjo haida binelinjo haida kala bayna haida kale binoye haida kale hundoye haida oh haida ye haida sike kina haida binelinjo haida hundelinjo haida kala bayna haida kale binoye haida kale hundoye wati waida koino haida fakara VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa ni y'an seginne ka na Abdu an ka jɛmukan tako filanan kɔnɔna la k'a fɔ aw ɲɛna halisa k'a fɔ aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne mɔgɔ min bɛ fɛ fɛnɛ ka sɔgɔ an ka nin kunnafoni ninnu na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na radio siraw fɛ Wagadugu ni Burkina ninnu na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan Abijankaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 tomi ani 8 kan radio Paris 5 kan tomiya san mara la Gawukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 tomi ani 1 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 tomi ani 3 kan Koro Bayangara mara la an bɛ sɔrɔ radio Kuruna kan fiɲɛ turukala 93 tomi ani 2 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fɛnɛ an ka sanfɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ n'o fɔlɔ ye www.voabanbara.com awa walima an bɛ sɔrɔ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ directement na an ka page kan Facebook, YouTube ani Instagram kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye l'Ameriki jamana kɔnɔna la yan u ka politique kulu
n'a bɛ wele ko parti républicain awa olu y'u ka cɛbɔ sugandiliw ka kuma hakilina jagabɔw kɛnɛ kun sigi kunungo sufɛ araba la ayiwa kalo 4 dɔrɔn cɛbɔya ninnu tali yɛrɛ kɔfɛ Donald Trump n'ale ye l'Amérique jamanatigi kɔrɔ ye ale bɛ cɛbɔ tɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɛ nka halisa a ko k'a jigi bɛ mɔgɔ wɛrɛ caman kan minnu bɛ se ka voter a ye tuguni a ka voix b'a sɔrɔ VOA ka kunnafoni laselikɛla Caroline Presutti ale tun bɛ a kɛnɛ kan Californikaw fɛ yen nɔ bayɛlɛmali bɛ kɛ Mohamed Touré fɛ an ka lamɛn. New Jersey mara ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Chris Christie y'a bolokoni jira jatala la ko Donald an b'a dɔn i b'an kɔlɔsi a y'a hakili sigi ko i ka jalaki kɔsɔn tɛ nga i sirannen don o fɛrɛ kelen nin kɔfɛ i n'a fɔ sɔsɔli fɔlɔ mun kɛra utikalo la jamanatigi kɔrɔ y'a sugandi ka nin kunnafoni ni tigɛzɔnya o min ye senateliya nafama ye sirajan kan ka taa Maison Blanche la k'a sababu kɛ a ka fɔ la a ka ɲɛta belebeleba ye républicain jamanadenw ka hakilinata ɲininan ye o san 70 mɔgɔ nin tun bɛ Michigan nɔ na a laɲini tun bɛ kɛ waati kelen na ni sɔsɔli nin ye walasa ka bolimafɛn dilanyɔrɔ baarakɛlaw ka wotekɛlaw laɲini a ka sina kɛ demokratu ka ɲɔgɔn dankɛla jamanatigi Joe Biden n'o tun ye a bolo da minnu kan tarata don o tilalen don ko dɔw la i n'a fɔ dɛmɛni Ukraine ma cɛbɔ 7 minnu cɛ 6 ni muso 1 nin sen na u ye sɔsɔli kɛ l'heure 2 kɔnɔ ɲɔgɔn falen na a ka ca la u bɛ wuli ka kɛ mankankolon ye cɛbɔ ninnu tun y'u sinsin sɔrɔko koɲɛw fana kan u ye demokratiw ka jamanatigi ka sɛbɛn kɔrɔfɔ ka mɛn u b'a ɲini ka min gɛn ka bɔ Maison Blanche la Joe Biden ka waati cogoya politiki ka ɲi Beijing ma a ka jugu Detroit ma jamanatigi dankan Mike Pence ye jogini kɛ k'a ɲɛsi Amerique bolimafɛn denso ma. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. da Sahel jamana 3 u ni Faransi cɛla politiki kɛlɛw ni gɛlɛyaw kan Faransi jamana ye a ka taama sɛbɛn n'a bɛ wele ko visa tigɛ dɔnko ani seko tigilamɔgɔw la ni jamana 3 ninnu kɔnɔna la awa artiste caman ye a jira k'a fɔ ko a bɛna kɛ degunba ye olu ma an wulila ka se Cheikh Tidiane Seck ma ale ye Mali artiste cɛmɔgɔba ye a bɛ dɔnko ani seko kɔnɔna la ani fana a bɛ labɛnw kɛ fɛnɛ spectacle la awa ka ɲininkali tɛŋunen kɛ a la a b'a hakilinaw di an ma an k'a ka kumakanw lamɛn. Ayiwa balima bamanankan mɛnnaw ayiwa ne Cheikh Tidiane Seck ladilikan min bɛ ne bolo o ye k'a fɔ Faransi jamana mɔgɔw u k'u kɔngɔ ma an kama diplomati sira fɛ k'a fɔ ko an tɛ se ka baara kɛ na anw ye a kɛra contrat kunda ye a kɛra dɛmɛ fasɔn ye o tigɛra anw na ne ye n ka mɔgɔw wele an ye wurutu kɛ ka kuma lase yɔrɔ la a kan ka se yɔrɔ min na u seginna u kɔ dɔɔni n ko dɔɔni ayiwa an bɛ se ka baara ninnu kɛ wa papiye bɛ mɔgɔ minnu bolo olu bɛ se ka continuer tuguni ka baara kɛ n'u u tɛ ɲɔgɔn ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni tiɲɛni ye mɛ a tɛ minnu bolo sisan dun ko visa tɛ di tugun kura ye n'o a kɛra o cogo la k'a fɔra k'a tor'o la a mɔgɔ caman ka contrat sara dɛ ne ni ko kun kan ka jouer sisan Grenoble dɔgɔnɔ festival min bɛ yen ko pyramide ko ma visa sɔrɔ a ka musicien ma sɔrɔ normalement Kani Siribe n'a ka mɔgɔ kun kan ka taa jouer fana o si tɛ mɔgɔ si tɛ se ka visa sɔrɔ ni Faransi ni Mali de ou bien ni Mali fɛn do n'a o kɛra o ye m'a fɔ ko jɔnmaya do dɛ fɛn do a tɛ se min tɛ se ka bɛn an bolo. Yala komi e ye artiste ye fɔlikɛla ye ye promoteur de spectacle fana ye artiste caman fana connectelen do e la
minnu bɛ taa u ka contrat n'u ka fɛnw kɛ Europe y'a ye donc Mali artistes u ka réaction kɛra mun ye ni kuma ni fɔli a ma diya u ye ayiwa bɛɛ ko ni olu dɔrɔn tɛ hali Yusu n y'a ka kuma dɔ mɛn ko an bɛɛ on est tous concernés ni an bɛɛ ka kungo de ye ne ni Baba Mali ye n wele fana an y'o kuma kelen de fɔ ninnu bɛɛ ko non nin tɛ se ka kɛ y'a faamu an tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na o tɛ kɛ i kɛra Ivoirien o kɛra Camerounais o kɛra fɛn nin pléonasme nin bɛɛ africain ye nin bɛɛ farafin ye faut que u k'a to de an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ye politique ko ye u k'o kɛ politique ko ye mais anw vraiment ka anw niyɔrɔ bɔ o la. Ayiwa tagali ɲɛfɛ sisan a kɔlɔlɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a kɔlɔlɔ tan tɛ a kɔlɔlɔ ka bon kojugu fɛn min ye artistes ka sɔrɔta an'u ka dahirimɛ minɛnw k'a ɲɛ o ye kelen ye filanan fana aw de artistes ne gɛlɛya nana jamana min na ka na kɛlɛ bi jamana kan an b'a ye artistes de bɛ wuli ka jɔ kɛ k'u kan labɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan u bɛ dɔnkiliw da k'a fɔ ko population sɛgɛnna a bɛ surunadonninw kɛ yaasa kɛlɛ bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na ka kumaɲɔgɔnyaw sigi fan filaw ni ɲɔgɔn cɛla la yala mun de bolodalen don aw bolo sisan yaasa ka se ka na ni bɛn ye solution a ka se ka sɔrɔ nin ko in na définitive. A donna a fɔ don yɛrɛ bɛɛ ne ko n ko u bɛ siran mun ye n ko nin tɛ se ka kɛ n ko an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ayiwa an bɛ to o de kan kabini 2012 ne k'u ma nin ko in ka dun kojugu tiɲɛ ma fɔ yama marifa bɛ minnu bolo n'u b'an ka jamana kɔnɔ fo bɛɛ de ka bɔ yen mɔgɔ n'i ye maliden i ka to an ka jamana kɔnɔ n'an ka sariyaw ye n'o tɛ fo k'a fɔ milice armée an ka jamana kɔnɔ ko foyi ma ɲɛnabɔ ko bɛ yen de ko buju dɔ ye dɛ hali an yɛrɛ ka fɔ k'an bɛ taa ka taa an labɛn ka ɲɛnajɛ kɛ an fɛrɛla siran t'an dusukun na foyi la o bɛɛ bɛ kɛ mun na n'an y'a dɔn k'a fɔ ko fɛn mɔgɔw lakanen don tiɲɛ tɛ wa n'a fɔra ko an yɛrɛ ka armée c'est régulière partout Kidal, Menakao, Taoudenu, Gao, Sao, Kulikoro, Kai, Bekele, Malidem, Bekake, tant que Amandi Jako, Renin Lagé, ou be partition que nous est partition qu'on a du Vanga Jamana Elema, à que Jamana, parce que nous be drapeau, Reminta, international drapeau. Wa anga mɔgɔ bɛ an ka fanga kunna sisan olu k'u tɛ sɔn a ma an fana jamanadenw fana k'u tɛ sɔn a ma an k'o ko lajɛ dɛ k'a essayer ka kumakan kelen ta kumakan kelen bɛ bɛɛ fɛngɛ fɔlikɛlaw an ka bɔ n'o kumakan ni kelen de k'a fɔ ko awa an tɛ fɛ an ka jamanadenw ka tɔɔrɔ et puis an ka faso dɔnko ni seko a ka ta k'a don bɔgɔ la. Sexième an ka foli b'i ye i ni ce ni baraji an bɛɛ waati wɛrɛ. Ami an bɛɛ. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Dengue farigan ale bɔlen bɛ sumaya fɛ mais sumaya tɛ awa a yirala k'a fɔ ko a yira mɔgɔ 12 ɲɔgɔnna la Mali jamana kɔnɔna la Kulukɔrɔ Mopti Kayi o yɔrɔ o sigida ninnu na awa mun de don Mariam Kuyate ale wulila ka se Dr Sanogo Vincent ma ka ɲininkali tɛngunen kɛ a la a taabolow kan an ka u ka masala lamɛn. Kabini septembre kalo o tile 9 san 2023 dengbana yela muso kelenna Bamakɔ sigida 5nan na Bakɔ Jikɔrɔni golf la ka taa o don ma kana bila bi la bana in jɛnsɛnna ni ka kɛ sababu ye ka maa 12 sɔrɔ. Dengue ale ye bana nasuya jumɛn ye sabula bana min don maaw tɛ danfara dɔn ka bɔ ani sumaya bana cɛ. Dr Sanogo Vincent ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye. Alors dengue ye mun ye? Dengue ye bana mun ni sumaya ka surun ɲɔgɔn na. Donc ne tɛ dɔgɔtɔrɔ jolen ye cogo dɔ la a dɔ la i b'a ni sumaya confond. Tamasiyɛnw ni sumaya tamasiyɛn ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ. A bɛ daminɛ ni sɛgɛn de ye. Kolotigidaw fana bɛ dimi a dɔ la fana i fari bɛ kalaya kosɛbɛ. Donc mun bɛ se ka to dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ka a dɔn ka bɔ
sumaya la o ye ka taa jeli sɛgɛsɛgɛ kɛ fɛn min bɛ bana in bila mɔgɔ la fana o ye soso de sumaya bɛ soso de bɛ sumaya bila mɔgɔ la soso suguya mun bɛ yen nɔ a ka ca soso yɛrɛ miliyɔn 1 suguya miliyɔn 1 soso mun bɛ sumaya bila mɔgɔ la a bɛ fɔ soso ma nanzarakan na ko anofɛl mais mun bɛ dengue bila mɔgɔ la a bɛ fɔ soso de ma ko aïdesi ou bien moustique tigre i b'a ye soso ni dɔw bɛ k'an fɛ yan soso kalakalani na sugu dɔw finman ni jɛman b'a la o de bɛ dengue bila mɔgɔ la. Yala bana min don an bɛ se ka fɔ ko a ka jugu min bɛ se ka maaw yɛrɛ bɔnɛ o ni na wa? Bana juguman ba tɛ a caman na yɛrɛ mɔgɔ yɛrɛ a b'i minɛ ka taa ban i t'a dɔn yɛrɛ ko bana in b'i la a tigi m'a dɔn yɛrɛ ko bana b'a yɛrɛ la mais a dɔw la n'a nana sɔrɔ i fari tɛ a cogo la ou bien i ka fɛngɛ cogo dɔ la a bɛ se ka se sɔrɔ i kan donc n'a ye se sɔrɔ i kan o de la i bɛ sɔrɔ ka to ka sɛgɛn ninnu santi i yɛrɛ la ka to ka farikalaya ni fɛn ninnu santi i yɛrɛ la ka damadamani dɔw de bɛ yen a bɛ se ka taa se fo ka taa se jelibɔn dɔw ma n'an b'a fɔ ko hémorragique donc dengue hémorragique ninnu y'a forme grave de minnu forme minnu ka jugu kosɛbɛ fo olu traitement ka kɛ. Ayiwa maa min sigalen don i yɛrɛ la a bana bɛ furakɛ cogo di? donc a bana in fana traitement wɛrɛ t'a la donc n'a y'i minɛ ka ban ou bien ni sɛgɛra i yɛrɛ la i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso de la u bɛ sɔrɔ ka jelita kɛ ni jelita kɛra ka jeli sɛgɛsɛgɛ kɛ jeli sɛgɛsɛgɛ dɔrɔn de bɛ se ka yira k'a fɔ ko ko dengue b'i la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ maa 12 dengue bana yela olu de la Mali jamana kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lajɛ lamɛn Siaka Tarawele bolo. Basketi sanfɛ celu kunda Mali la monte ɲɔgɔndanw ka yɛlɛ ka taa première division na olu hukumu kɔnɔ Bamako AS commune 1 ani centre de référence de basketball de Tombouctou de yɛlɛla cɛw fan fɛ min ye muso fanfɛla ye Kulikoro centre Bintou Dambele CDB ani Bamako AS Mandé commune 4 olu de yɛlɛla monte ɲɔgɔndanw kun cɛlen kunasini tarata septembre kalo tilemani 6 san 2023 in na Kulikurukaw fɛ yen Sidiki Kone AS commune 1 basketi ɲɛma y'a yira ko baara bɛ sen na walasa AS commune 1 musolakaw ka yɛlɛ ka taa première division na. Mali basket la dugumala la musomani de ka ca nka anw yɛrɛ ka adamadenya taabolo la muso mana se yɔrɔ dɔ la ni ye maliyɛn 100 ta 70 b'a fɔ muso mana se yɔrɔ dɔ la k'a ka taa furu la ni dun furu la ka ban ba kunko bɛ yen ni fɛn wɛrɛ nana don la n'o ye kɔnɔmaya ni denko ye. Aw bɛ sisan première division n'o ye AS commune 1 fɛɛrɛ b'a bolo ka se ka musomaninw la an b'o fana an dusukun lami denmansaw ka sɔn aw fana ka se ka tɔn bɔ cɛw ta bɛ cogoya min na aw bolo. Dumuni nɛnɛ de bɛ na ni dumuni diya ye adamaden na ni cɛw yɛlɛla musow fana bɛ keleya o. n'a bɛ to ka mun de fana traîner entraînement yɔrɔ la n'o ye degeli yɔrɔ ye. A fɔra u fana ye k'a fɔ tɛ san wɛrɛw fana k'u jija ninnu taara cogo min fana ka taa parce que ɲina u fila bɛɛ de taara baara caman bɛ ka sigi sen kan. walasa san wɛrɛ ni monte bɛ kɛ muso fana ka yɛlɛ AS commune tɔgɔ la. ka yɛlɛ san wɛrɛ musow ka taa monte la u ka Bamako bɛɛ ci olu de kɛra 5e ye Bamako ɲina kabi monte yɛrɛ daminɛ u ma deli ka taa éliminatoire yɛrɛ la Bamako kɔnɔ u fana kɛra commune 1 première ye ka taa kɛ 5e ye Bamako kɔnɔ. u ye dɔ kɛ. u ye dɔ kɛ. u bɛna keleya o ye cɛw ye u bɛna keleya. cɛw ye u keleyalen don cɛw la u keleyalen don yɛrɛ ka ban musow la commune 4 musow de taara olu fana bɛɛ ye Bamako bɛɛ ci i n'a fɔ an ye Bamako bɛɛ ci cogo min anw de taara Bamako jɔyɔrɔ fa cɛw tɔgɔ la commune 4 ma ne taara musow jɔyɔrɔ fɔ Bamakokaw tɔgɔ la commune 4 musow kɛra filanan ye mais an kɔni an ye jɔnjɔ fɔlɔ ta anw kɛra fɔlɔ ye Tombouctou kɛra filanan ye an b'a f'u ye halisa u fana ka sɔn baara ma ni ma baara kɛ tɛ fɛn sɔrɔ o karisa bɛɛ nin na n b'a lajɛ dɔrɔn ka kuma fɔ o tɛ maa kɛ fɛn ye farikolo ɲɛnajɛ ye kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don n'i y'a kɛ a b'i ye dusu min b'u fana kɔnɔ ka baara kɛ. AS commune 1 cɛw kɔni ye sira yira ka ban VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Tarawele ka laseli don. Ayiwa an balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na ayiwa kunnafoni ninnu u labɛnna Cheick Thierno fɛ a laseliw kɛra u ye ne Kayatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ nin tun ye Kayatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Ne dun bɛ segin mun ne dun tɛ ka ban u ko kalan de bɛ mɔnɛ bɔ mɔgɔ la. Je suis un diplômé. Ala batala ngo mogo butala. Jean de Bessela, Barika de Beela, Waï de Bi jamais. Non,